Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambaden TV shirfila la jabawa ambi aufu ka wali mandon ka dila Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka hina na ka kishina ka barka ala ko jidi ko chayane na ukilingile na bela jelenka anga bi wajulu kene kona amba la donia ka fo ambe Bamako bangoni jegne bugula shirfila de mayala samba flani tan konontola ninga be mekaloma ala kira modinke Imamul Hasan aleka bangini lada do sanwo san jamiyatu ansardin tonde munum be Bamako section konnana ubi je ka faranyon kan ku kan nisojanu ka farfoni ira ala kira ba modinke ka bangini kola anflani samba flani tan kononto ta keneka an karamoga Sayyid Sharif Osman Madan Haidarat manamina ay kena soro ay la selimununke ninga folike ka wali nyumandonke ka ta ambala kauma Sayida Aja Tanti Alima daga Maisa ale wulika jo minke ka chasri minke ka deme min do Imamul Hasani aka bangini doma ikadonga fo ay folini wali nyumandon la se ama ninga segi ka folini wali nyumandon la se ka ta akoromuso fenema ka damne Sayida Aja Tanti Jara Tungara Sayida Aja Tanti Fatmatu Tarawele fogata se Sayida Aja Tanti Aisha Kulibalima ku bela jele joyoro mununta ninga chasri mununke ku kan nafolo min di ku nikundi alakira somogo la pasalla aye foli ta kwa usegera kusebe ninga tlaka jamiyatu ansardin tondeu ku fo ku wali mandon ubi chasri mina shu anitle fantaun demenina jamana demenina mogo bisega bara soro chugomi kerengereni ala uye wali nyuma min kaye nyina samba fla anitan konontola aka 12 mai o fetili keneka ikadonga fo ayeni korofo bela jelen la se kene kono anga bolla kala femi kera angeje ka shiriya nyon fe wassalatu wassalamu ala ashraf khalqillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseer ila yawmiddin amin wa ba'd assalamu alaykum ya jama'atal muslimina wal muslimat wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah ambi alafo ka ala barkada ka ala wale nyundo ka solanga kiraba ka ni Muhammadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka solli asodinga sanimonka ka solli akasaba nyumonka nambora ya ambanga fuli nyesi mumini jamaima Allahu akbar yo fuli mile minu yuka barabla kana sikini kenen ka suina asrabi ala bulu batigi bulu fo angado nam doni chien na ningani ya dafale abi segon minun kaya nam ayere ka bara shitese ka ase o valeur bonyema ni mami ya sigi kundoni kenenka Allahu akbar min kenen ala barka da kenedo sigatala ala fo kenedo ala ye nyumanya min ke an silamɛw ye k'a jira setigi ala la sete an ye e b'an dɔn mais an bɛ se min na o ye nin de ye o ye mun ye diɲɛ kɔnɔ bi
anw bɛɛ bɛ k'an disi gosi ni alakira de ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam fo a taara se yɔrɔ la dɔw yɛrɛ ko ko i ka kuranɛ datugu ko i ka sɔli kira ka dɔrɔn ko ni kuranɛ ma min ɲɛ ko sɔli b'o ɲɛ i y'a dɔn a gɛlɛyara n tɛna n da don o yɔrɔ la mɛ n bɛ fɛ ka min fɔ maa o maa ko i ye silamɛ ye bɛɛ ko i ka kuduwa ye Muhammadul Mustafa de ye bɛɛ ko i ka qiyada ye Muhammadul Mustafa de ye n bɛ kira fɛ n bɛ kira fɛ n bɛ kira fɛ o tuma na an k'an ka ɲɔgɔn ɲininka yala kira a ma den sɔrɔ wa bɔnna t'a la wa ɲininkali belebele dɔ de ye nin ye o tuma na an k'an ka sigi aw ka nin kɛnɛ min sigilen filɛ bi alakira sallallahu alaihi wasallam a bɔnnaw yirali la a n'a bɔnnaw kanu yirali la o bɛ ala ka kuranɛ sabati ko aw tɛ fitiriwale ye mɔgɔ caman ko an bɛ kira somɔgɔw fɛ nin kɛnɛ minnu bɛ sigi kuma jugu caman de bɛ fɔ ko munna an b'a sigi ko ala m'a fɔ ala kira m'a fɔ wa sahaba m'a kɛ mana a man kan an ka fɛn dɔ diinɛ na min t'a dɔ ye an t'o jaabi mɛ an bɛ ɲininkali min kɛ o ye ɲininkali kelen dama de ye o kira m'a kɛ jɔnni ye a mɔdenw tɔgɔ da tariw wolola ni tɔgɔ ye ten de ye u tɔgɔ dara hadisa jɛlenw y'a sabati Seydina Hasan a tɔgɔ dali la kira ye Seydina Ali ɲininka ko tara an b'a tɔgɔ kɛ jumɛn ye a ko n ma kanu k'i kɔn an bɛ e de nɔfɛ e de y'an ka kuduwa ye e de y'an ka kiyada ye Muhamadu an bɛ e de nɔfɛ e bɛ fɛ an ka den tɔgɔ da cogo di ko kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ne yɛrɛ ma kanu ka ala kɔn a b'o la Jibirila jiginna ko a da ɲuman na ko nin den tɔgɔ ye ko ɲuman El Hasan jakira y'a kɛ o ja sahabaw farala kan k'a kɛ o ja ala yɛrɛ y'a dɛmɛ k'a kɛ o kumana n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye a y'a janto kira bɔnnaw ka kow bonyali la ala b'a yɛrɛw bonya nin diɲɛ na yan a b'aw bonya lahara kira ka denbaya sallallahu alaihi wasallam u ma lafiya ni ale tɔgɔ tali ye wa tiɲɛtigi si tɛ lafiya n'a tɔgɔ tali ye o de la u ye Seydina Ali bɔnna dɔ ɲininka dɔ nana fo sɔgɔmada fɛ ko kayfa asbahatum ko asbahana bi Muhammadin khaifina wa asbaha an-nasu bihi farihina aw aminina a ko an dugu jɛra ni Muhamadu ye an zirantɔ k'a fɔ anw bɔra kira la anw ka dugu bɛ ka jɛ de an jatigɛlen don an t'a dɔn an bɛ balo bi wa an bɛ sa sini nka diɲɛ mɔgɔ tɔw olu dugu sa jɛra u hakili sigilen ni Muhamadu ye u wasalen ni Muhamadu ye nka anw minnu bɔra a la anw hakili wulilen don an t'a dɔn an bɛ sa bi an bɛ sa sini k'a tɔgɔ dara anw na El Mustafa kira somɔgɔw ɲanina tan de a ɲinina cogo bɛɛ la ninnu tɔgɔ ka tunu dugukolo ka pewu mais ala ma sɔn ni maa min ko a bɛ alul bayti fɛ ala kira bɔnnaw
i ye kungo sɔrɔ dɛ mais o tɛ bi ye dɛ Seydina Ali balolen dɔ nana yɔrɔ la a ko ne bɛ e fɛ a ko i b'i sɛbɛ la a ko tuma na i labɛn ko caman kama sa dɛ i labɛn ɲani kama i fa na neni i ba na neni fɛn bɛɛ na da i kan fo n'i jɛna n'o ye ni maa min ko i b'anw fɛ Ali ibn Abi Talib Asadullahi al-Ghalib kunun jamanjan ni bi bɛɛ ka kan foyi t'u cɛ mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn na de o Firawunaw bɔra ɲɔgɔn na sɛbɛtigiw bɔra ɲɔgɔn na wa an bɛ ten fo ka taa diɲɛ wuli bɔnnaw de bɛ yen a ti changer n bɛ fɛ k'a fɔ kira ye nin denmisɛn ninnu yira karamɔgɔw tɛmɛn'a kan ne tɛna segin o kan ne ta ye bilasirali dɔrɔn de ye ni maa min ko i bɛ Alakira somɔgɔw fɛ bi ko Huseni y'a kɛ tan Hasani y'a kɛ tan n'i ko Ali y'a kɛ tan siya don wa siya don wa c'est-à-dire n'i ye nin fɔ e tɛ silamɛ ka kira somɔgɔw tɔgɔ fɔ e bɔra silamɛya la pewu e bɔra a la i bɛ kira de tɔgɔ fɔ mais minnu bɔra a la n'olu tɔgɔ mɛn'i da o ye bɔlen silamɛya la ko ka kotigiw dogo i bɛ mina selifu do dɛ i fa m'an bila a la dɛ Hasan El Hussein Fatima Zahara olu fa de y'an bila seli la maa min fa y'i bila seli la n'i ɲinɛna o denw kɔ Ala ka danga b'i kan hali ni misiri bɛn'i kan i bɛ jahanama kɔnɔ u b'i bagabaga de ko siya don a donna siyaya la siyaya de Alakira somɔgɔw kanu n'o kɛra siyaya ye an bɛɛ k'an ka sa siyaya an t'o dogo maa na nin kɛnɛ in wallahi n'Ala y'a yira o la an ti bɔ yan tallahi setigi k'a dɔn lahara soronɛli donna o ye Muhamadul Mustafa de lahara soronɛli donna k'a dɔn ko e b'ale den fɛ e b'ale mɔden fɛ wallahi jɛnicogo t'e la fo n'i y'i yɛrɛ janfa a ye dɔ fara ko ninnu kan a ye dɔ fara ko ninnu kan a ye dɔ fara ko ninnu kan an filɛ Hasani ka bangeni kɛnɛ de kan mais a balola cogo di a sara cogo di n'o fɔra i ɲɛna kira bɔnnaw hinɛ b'i minɛ ale ko suluhu de karamɔgɔ y'a bɛɛ fɔ k'a ban ko joli kana bɔ n'u ye min kɛ ne na a ye diɲɛ n'a ye n b'a to Ala ma a kana sɔn joli ka bɔ mais u bɛ k'o ko pɛtu tant que kira somɔgɔ tɔ bɛ diɲɛ na anw bɛ fɛ ka min kɛ a tɛ se ka kɛ sabu n'a fɔra kira bɔnna filɛ u bɛ fɛn dɔ bila dusukun na fo an k'u si tunu de u ye Hasani empoisonné k'a faga a tɔ tora Huseni ye o fagara cogo min na a bɛɛ b'a dɔn depuis kunu nin ye kunu de ye jango bi dun n'i kɛra u fɛ i b'i labɛn dɛ nka foyi t'i ɲɛ ni alijinɛ tɛ kana siga o kɔnɔna nin kɛnɛ in kan ne bɛ fɔlɔ ka musow fo k'u barikada k'u wale ɲuman dɔn Ala b'a dɔn an bɛ segin Ala min ma ne min bɛ ka kuma ne muso tɛ yen ko ne y'i bila nin baara in dɔ la n m'a fɔ i k'a kɛ min yamaru n'a ye u yɛrɛ y'a b'u yɛrɛ la ka kira ka denbaya tila u ni ɲɔgɔn cɛ u y'a kɛ ni ŋaniya min ye u ni Ala de b'o dɔn o Ala de b'u sara n b'a f'u ye k'u ni ce an bɛ min fara a kan nin kɛnɛ in kan n bɛ segin ka jamiyat ansar dinil islamiya k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn
u ye fɛn caman kɛ Hayidara ka anniversaire la olu de y'a labɛn ne m'a f'u ye n y'a fɔ ye siɲɛ caman denmisɛnninw de ye Hayidara ka anniversaire labɛn ko Hayidara bangeni k'u bɛ fɛ ka nisɔndiya k'a la a don denmisɛnnin fitininw de don Alu Buwayini ani Baba Damele ani Elibenw Bashir Kumare u mɔgɔ damadɔw u nana fɔ ne ye n y'u nɛgɛn cogo o cogo n k'u k'a dabila u ma sɔn u ye théâtre-ninw bɔ o y'a sɔrɔ biriki sogolennen don yɔrɔ in na yan k'a daminɛ o don ka se bi ma Ansaru ni ce foyi tɛ yen u ma min kɛ ne bangeni sankunbɛw la u bɛ Ala fo u bɛ Ala barikada misikinaw bɛ bɔ a kalama a caman yatimɛw bɛ bɔ a kalama a caman fantanw bɛ bɔ a kalama a caman dɔgɔtɔrɔsow bɛ bɔ a kalama hali yɔrɔw bɛ bɔ a kalama min tɛ dɔgɔtɔrɔso ye n ye fɛnw ye télé la ɲɛ na Ansaru wulila ka min kɛ Bamako yan ani Mali kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ ani Faransi o n'a ɲɔgɔnnaw an y'u ka jaw ye u sara bɛ Ala de bolo fantanw nisɔndiyara fantanw nisɔndiyara dɛsɛbaatɔw caman ye dɛmɛ sɔrɔ a sara bɛ Ala bolo san o san Ansaru bɛ fɛn caman kɛ ne Hayidara ye miliyɔn caman fɛn o fɛn bɛ yen n'u y'a dɔn ko Hayidara mago bɛ nin na ɲaŋu ma u y'a bɛɛ kɛ u sara bɛ Ala bolo mais u ye fɛn kɛ n ye ɲinɛ n ka anniversaire la u tun ma deli ka min ɲɔgɔnna di a cadeau la ɲinɛn ta in Ansaru tun ma deli ka ni ɲɔgɔnna cadeau di Hayidara ma u ye cadeau caman di mais ɲinɛn ta ɲɔgɔn ma k'a la 2019 a ɲɔgɔn ma kɛ u ye mun fɔ n ye parce que u yɛrɛ u ka kan ka kabakoya o karamɔgɔ e mago bɛ mun na u ka kan ka karamɔgɔ ɲini k'o la sa o parce que u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min kɛ bilen ni so don u ye karamɔgɔ bila so kɔnɔ ni mɔbiliw don a bɛ tugu ɲɔgɔn na de Ansaru yɛrɛ m'a dɔn an bɛ mun kɛ u nana ko karamɔgɔ mun bɛ kɛ ka kɔn anniversaire ɲɛ n ko min bɛ kɛ dɛ min ka di n ye n'a sera k'o kɛ n ye n t'i dan sɔrɔ min na a y'a cɛsiri mɔgɔw ka bɔ chômeur la a ye baara di mɔgɔw ma u ka balo u ko di u ko karamɔgɔ an bɛ layidu d'i ma seko de don fantanjɛ don mais i y'o min fɔ ni Ala sɔnna mɔgɔw bɛ bɔ chômeur la dɔw bɛ baara kɛ n ko ne ka cadeau ye nin de ye ni nin sera ka kɛ a tɛ foyi di ne ma min ka bon ye jamu y'an ce a sara bɛ Ala bolo cɛpɔr ni cɛ nana nin dugukolo in kan hali n'i ko i ye kafiri de ye i jija i ka fɛn dɔ to ka taa o don Surakata Salamanta Ala k'a mɛn an kɔrɔ a n'a ka bureau mɔgɔw u nana n da mɔbili la yan Kulukɔrɔ sira la an kɔrɔ yan u taara kɛnɛba dɔ yira n na ko karamɔgɔ i ye min fɔ an ye baara daminɛ filɛ n ko nin ye mun ye u ko an ye nin kɛnɛ in san an bɛna usine caman jɔ a kɔnɔ n'a da fɔra i ye a ka bon hakili ma miliyɔn 100 caman don a terrain n'i y'a janya lajɛ miliyɔn 100 hakɛ min fɔra a la a ka bon hakili ma
mais u y'a san k'a ban k'a papier signé ka n'a da n tɛgɛ kɔnɔ ko ni Ala sɔnna Ansaruw bi bɔ chômeriya la baara bɛna kɛ yan. An karamɔgɔ ma dan sɔrɔ o la. Ne tɛ mɔgɔ n'i nana diɲɛ bi lafiya cogo di kira nana ni nin de ye silamɛya nana ni nin de ye u y'a yɛlɛmɛ k'a bila misiri kɔnɔ de misiri kɔnɔ fɛn tɛ silamɛya ye misiri kɔnɔna dabɔra de an ka ɲɔgɔn dɔn dekun bɛ jeni kan silamɛw bɛ fɛ ka mun kɛ k'o lase ɲɔgɔn ma misiri ye kibaru tayɔrɔ de ye o de y'a kɛ Ala ka so ye n'o tɛ kira ko Ala ye bonya dɔ k'ale a ye kiraw jɛ min na ko i mana seli yɔrɔ o yɔrɔ ko o ye Ala ka seli yɔrɔ ye ale mandenw mana seli dugukolo ka yɔrɔ o yɔrɔ mais misiri kɛrɛnkɛrɛnla k'o ye Ala ka so ye seli ko tɛ selilaw de ko don a ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka ɲɔgɔn dɔn a ka ɲɔgɔn ka gɛlɛya dɔn min man kɛnɛ o ka dɔn dekun bɛ min ka o ka dɔn faamaw kɛn bɛ ka min minɛ o ka dɔn min bɛ dekun wɛrɛ kɔnɔ o ka dɔn hɛrɛ bɛ min na o ka dɔn a ka ɲɔgɔn dɛmɛ silamɛya tɔgɔ la silamɛ bɛɛ ka lafiya misiri kɔnɔna ye o ko kɛyɔrɔ de ye u ye silamɛya bila misiri kɔnɔ de la silamɛya ka bon misiri kɔnɔna ma silamɛya bɛ silamɛ nɔfɛ hali don dɔ ɲɛgɛn kɔnɔ hali don dɔ ɲɛgɛn kɔnɔ hali sigilen ɲɛgɛn da la silamɛya bi min fɛ a kɛ nin kɛcogo in na i b'i lafiya figutigiw bi yan olu b'o ɲɛ dɔn o tuma na Ansaru ɲɛmɔgɔw a sara bɛ Ala bolo ni n ko ɲɛmɔgɔw parce que kira ko hali ni mɔgɔ fila jɛra ko a ka kelen nɔmɛ k'o kɛ ɲɛmɔgɔ ye n b'aw fo ka da o de kan n'o tɛ a wari ti bɔ aw kun koyi ayi an ɲɛ tɛ minnu na dɛ minnu yɛrɛ tɛ se ka gɛrɛ Ayidara la fiyewu ko in kɛbaa ye olu de ye u tɛ se ka gɛrɛ Ayidara la mais an bɛ Surakata istisnaw ka b'o la ɲɛmɔgɔ min disi gosilen don ale b'a la minnu y'u to ɲɛmɔgɔya la k'u ka nafolo bɛɛ ta k'a kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ ale b'a la n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn n nisɔndiyara kojugu n taara terrain in lajɛ 100 joli u y'a da fɔ yan tɛ n kɔnɔ o de kɛra ka terrain in san titre foncier do ka papier bɛɛ dilan ka n'a da Ayidara tɛgɛ kɔnɔ ko ko 300 million tangaje a filɛ Kulukɔrɔ sira la an kɔrɔ yan goudron da la ko ni Ala sɔnna baara tɛ cɛ minnu bolo Ansaru kɔnɔ ko a dɔw bɛna baara kɛ yan n dalen b'o la o n dalen b'o la cɛ joli bɛ baara kɛ hôpital la yan bi Ansaru dama don wa u bɛɛ ka dahirimɛ bi sɔrɔ yen bi u ye papier dilan yɔrɔ min dayɛlɛ cɛ joli bɛ baara kɛ bi Ansaru dama don wa u bɛ k'u ka dahirimɛ sɔrɔ buru dilan yɔrɔ minnu dayɛlɛ la cɛ minnu bɛ baara kɛ Ansaru dama don wa u bɛ k'u ka dahirimɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ni cɛw bɛ ka baara k'a la Ansaru dama don wa olu bɛ k'u ka dahirimɛ sɔrɔ Sirifula TV filɛ nin télévision so cɛ ni muso minnu bɛ baara la yen u bɛ k'u dahirimɛ sɔrɔ a bɛɛ Ansaru ye wa AFIM ka yɔrɔ dɔ labɛn ka bila juru ko silamɛ minnu sɛgɛnna se t'u ye Ansaru tɔgɔ la a ye na an bɛ juru don a la a ka taa débrouiller tara n'a ka denbaya balo ni o ye caisse épargne ye AFIM cɛ ni muso minnu bɛ baara kɛ Ansaru dama don wa Ansaru a nacogo ɲɛna Ala ka dugukolo kan
anga kira tara kan de toya kira tara kan de toya ni silamɛya dana ema ama foyi aw sera ka baara kɛ dɔrɔmɛ 5 dɔrɔmɛ 2 danaya ndambila nga 2 minɛ a fara ɲɔgɔn kan nga 20 minɛ nga 100 minɛ ndale duila o de farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara ba ninnu kɛ ka mɔgɔw bila baara la olu ti fɛ ka Haidara yɛrɛ tɔgɔ mɛn mais u bɛ k'u ka denbaya balo bi a ma dan o ma maloforo k'a fɛnsɛ kɔlɔ kɔnɔ 100 joli a baara dama ka dingɛ sen pour que ka ji woyo kana maloforo kɔnɔ o baaraw bɛɛ senna bi 100 joli mais aw sera ka nin bɛɛ kɛ ni silamɛ tɔw kun cɛsirila tan ka kuma dabila ka baara kɛ Mali kun bɛna visiter wallahi minnu bɛ ko an ye silamɛ mɔgɔ fanɛni ni banɛni na n'olu kun sera ka nin dɔ kɛ ka jɛn arabuw ta kɔ ka nin dɔ kɛ ɲansɔrɔ mɔgɔw bɛna Mali visiter baara de bɛ jamana taa ɲɛfɛ kuma tɛ an ka baara kɛ o de bɛ jamana avancer a nɔ yera Ala ɲɛ b'a la Ala kira ɲɛ b'a la jugu ni ɲi ɲɛ b'a la an balimamuso 3 nana ne fɛ yan don dɔ la u nana muso ko a bɛ kuma cogo o cogo a ɲɛji ma se tɔ kelen ko nin ɲɛji ka ca ale ye kuma daminɛ ale yɛrɛ ye kasi daminɛ n'o n ko a gɛlɛyara munna gɛlɛya min b'u kan u ni Ala cɛ u b'a dɔn k'u taara afimu na afimi ye nafolo ta k'a d'u ma k'u ka taa baara kɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ u nana ni wari in de ye k'u ka dugawu k'a la dɔrɔn u dɛsɛra k'o de fɔ kasi fɛ parce que u jigi tigɛ u t'a dɔn nin bɛ bɔ min olu bɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn jango 1 joli olu tɛgɛ kɔnɔ k'u ka taa baara kɛ u ma dan sɔrɔ a la u ma dan sɔrɔ a la cogo min na dɛ Ala yɛrɛ ma dan sɔrɔ a la ten ne fɛ ansaruw ka min faamu nin dɔrɔmɛ bɛ bɔ maa o maa kun billahi al-aliyyil azim a kɛra dɔgɔtɔrɔso ye o a kɛra a ka papier dilanyɔrɔ in ye o a kɛra buru dilanyɔrɔ ninnu ye o a kɛra afimu in ye o a kɛra sɛnɛkɛyɔrɔ in ye o a dɔrɔmɛ bɛ bɔ maa o maa kunna hali ni sale ye san 100 kɛ yanni diɲɛ ka wuli hɛrɛ o hɛrɛ baarantɛn o baarantɛn mana baara k'a kɔnɔ o ka sara o sara mana d'a ma o baraji ɲɔgɔnna dafalen de bɛ e ye a dɔgɔtɔrɔso maa o maa furakɛra a kɔnɔ hali n'a tɛ jamana kelen na o baraji dafalen de bɛ d'i ma fo ka taa se lahara dɔw ma ansaru cɛ n'a muso bɛɛ fɔ ni min y'a yɛrɛ janfa o bɛ yen dɛ n b'a fɔ k'a walawala fɔ ni min y'a yɛrɛ janfa parce que ansaru bɛ yen ansaru bɛ yen n kun y'a kanu u ye cadeau min kɛ n ye ɲinɛ anniversaire la k'a barika da u ye u y'a kɛ Ala de ye u y'a kɛ Ala de ye maa min ye nin ɲɔgɔn maloforo labɛn minnu bɛ k'a baara kɛ bi a bɛɛ tɛ ansaru ye a dingɛ senna ninnu ani tracteur batigi ninnu a bɛɛ tɛ ansaru ye dɛ mais u bɛ ka si a la ka tila a la nafolo la min kasabi ka ca u bɛɛ ka denbaya bɛ ka balo hɛrɛ la bi ansaru kama mais ansaru yɛrɛ t'o kalama ansaru dɔw t'o kalama yɛrɛ olu kɔni bɛ ka sunɔgɔ olu bɛ ka k'a fɔra ko maloforo bɛ ka dilan i ka papier de tigɛ ka jira i la Ala fɛ ɲɔ tɛ a bɛ ka sɛbɛn e kunna e yɛrɛ min ni maa t'i dɔn e min maa t'i dɔn dɛ mais i ye ansaru kɔ de ye nka maa si t'e jate yɛrɛ nka i ka dɔrɔmɛ 5 min b'a la bilahi a bɛ ka sɛbɛn i kunna danaya dɛsɛ de ye silamɛya bi danaya tɛ yen
mais jami alhamdulillah Allahu akbar afim bi barala sigatola fanda umbe ka taa juruta ti keneka ku nihine Allahu akbar a okmana aw kumi fe ka munge dugukolo ka tuguni kuma yɔrɔ sɔrɔla lahara dɛ sallallahu a y'aw faso jɔ Allahu akbar keneka a y'aw faso jɔ ti silamɛya y'an bila nin de la kuma tɛ baara don wulibali Allahu akbar aw jɔra mun kan n'a ma se foyi Allahu akbar o foyi tɛ yen wallahi an filɛ nin kuru min kɔnɔ nin bɛ san don min na ni ansaru y'a fɔ ne ka misiri kɔnɔ Allahu akbar ko ni ala sɔnna k'u bɛna nin kɛnɛ in san siga a don ne yɛlɛla mais ne y'a dɔn ala tɛ dɛsɛ foyi la wallahi nka a don a ka bon hakili ma siga a ka bon hakili ma zamzami o y'a sɔrɔ wari faralen ɲɔgɔn kan a cayalen k'a fɔ wariba sɔrɔla o ye 100,000 ye mais cɛ ye miliyɔn hakɛ min jate yan nin yɔrɔ in na a don sana de bɛ yen sana ko karamɔgɔ an b'a san Allahu akbar an bɛ fɛn wɛrɛ san min da ye ti billahi alali lazim ti sigatala ajra Allahu akbar wallahi bilhimma a sanna Kera. ala sɔnna wala kalanyɔrɔw jɔra a kɔnɔ jora dunanjigin yɔrɔw jɔra a kɔnɔ yɔrɔ caman zanna o kɔfɛ ka dɔkitɛrisow ni boulangeries ni fɛn caman dilan kera fɔ u taara terrain jira n yɛrɛ la 300,000 dɔɔnin k'a jɛ ko usine bɛ taa jɔ yen Allahu akbar mana ne ka cadeau ɲinɛ a ɲɔgɔn ma sɔrɔ o fɛ fɔlɔ ayi amasoro anw ye nin de fɔ sigatala a ye baara kɛ wallahi ya fo kuranɛ ye nin de fɔ i'malu wala fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna Allahu ala ko a y'a da de wala faut travailler baara kɛ Allahu akbar zamzami n'aw ye baara kɛ ala bɛ n'a ye wala ala yɛrɛ de ko ten ko n'a ye baara kɛ ne bɛ n'a ye ti n ka kira bɛ n'a ye muminiw bɛ n'a ye ayira Allahu akbar ansaru aw ye bɛɛ kɔn a bɛɛ la ti sigatala ala k'i sara amin amin karew bɛ ka boli sigatola hali sisan dɔ bɛ dugu dɔ ni dugu dɔ cɛ Allahu akbar mɔgɔw b'a kɔnɔ o bɛ ka sara Allahu akbar a dɔw ye ansaru ye dɔw tɛ ansaru ye sigatola bɛɛ bɛ k'a dahirimɛ sɔrɔ bi ansaru tɔgɔ la ti ansaru aw ɲɔgɔnna saba kun ka kɛ mali la yan an k'a lajɛ mali kun bɛ kɛ di Allahu akbar Allahu akbar ala k'aw sara amin amin aw ye baara dama min kɛ ka ji bondo jɔ k'a jɔ mɔgɔ a ye hinɛ ji filɛ a ye hinɛ ji filɛ a ye hinɛ ansaru a sara bɛ ala de bolo batiki bulu fambe an bɛ min fɔ ka fara a kan ansaru bɛ baara la a mɛnna nka ne ye nin de f'u ye han n ko ansaru a ye sabali wala yafo a ye sabali siga a ye sabali min dara kiraw kan ala tɛ sɔn a ka dan kan Allahu akbar yafo min dara nabi ɲumanw kan ala tɛ sɔn a ka dan kan a ye sabali yafo aw ka yusufu lajɛ tan siga wala wala yusufu fa tun bɛ dugawu kɛ ko ala k'u kisi ala k'u tanga mɛ n'a ka dugawu kun minɛna ala fɛ a den kun tɛ kɛ misira masakɛ ye ayi o tɛ kɛ zamzami ala n denw kisi ala u tanga ala yusufu balimaw nana k'u y'a fili kɔlɔn kɔnɔ ala n den segin ma mɛ n'ala kun y'o dugawu minɛ o don yusufu kun tɛ kɛ misira masakɛ ye ayi a tɛ k'a ye bani kira ni nabi ɲuman den kɛra jɔn ye de k'a jɔnnama minɛ k'a feere ko jɔn den don Allahu akbar u y'a san ka taa n'a ye misira masakɛ ɲɛ bɔra a fɛ o y'a san nin ye jɔn san nin ye jɔn san a bolo nabila yusuf aha Allahu akbar sɔngɔ jasilen fana na han kuranɛ ko ten ko a ma san sɔngɔ valeur mana siga fa ka dugawu ma minɛ u taara n'a ye Allahu akbar dugawu minɛna mɛ fa kun bɛ fɛ a ka kɛ tuma min na n'a kun kɛra o kuma a t'a sago sɔrɔ ayi a t'a sɔrɔ
a jɔndena ma taara feere Egypte a labanna mun na a sigira Egypte masakɛ chaise kan jɔn feerelen taara laban chaise de kan o tuma na ni duwawu kun ni tɔɔrɔ kuma sɔrɔ a kun bɛ sigi yen ni tɔɔrɔ kuma a yɛrɛw sɔrɔ a bɛ ka min kɛ bi a kun t'a kɛ ayi tiɲɛ don Ansaru b'a sɛbɛ la wallahi kabini nin tɔn in sigira ko Ansaru cɛw b'u sɛbɛ la musow b'u sɛbɛ la wallahi u da ye fɛn o fɛn fɔ diɲɛ na u y'a kɛ Mama Kulubali Ala ka hinɛ na ani abi ninnu Mama ko ne ma dɛ a ko Ayidara a ko anw mana mɔgɔw ye nin mɔbiliba ninnu kɔnɔ karamɔgɔ an ti foyi nata Ala k'a d'i ma kɔ nka an b'a d'i ma billahi al-aliyyil azim u y'a kɛ dɛ u y'a kɛ jɛ o jɛ diɲɛ kɔnɔ hali kira yɛrɛ ko ten sallallahu alaihi wasallam a ko hali olu kiraw ko Ala ye kɛrɛfɛ mɔgɔ fila d'a bɛɛ ma cɛnikɛla ani ɲɛnikɛla ko hali olu kiraw ko ni min kisira ko Ala de y'o kisi n'o tɛ ko i bi olu kiraw bi yɔrɔ o yɔrɔ jɛɲɛjuguw b'u la ɲumanw b'u la minnu b'u su ka kɛ kojugu kan minnu b'u su ka kɛ ɲuman kan minnu bi layidu ta u b'a dafa minnu bi layidu ta k'u janfa nin bi kiraw nɔfɛ jango anw ni amini ni ko Ansaru Ala b'a dɔn nka mɛ minnu ma a bɛ faamu u da ye fɛn o fɛn fɔ u y'a kɛ mais sisan ta juguyara dɛ tuma min na waritigiw ye wari di mɔgɔw ma ko Ayidara fa n'a ba de a ye kumajugu bɛɛ fɔ a ma wariw minɛna neni daminɛna Ansaru ko a bɔ nin yɔrɔ don wa a ye Ansaru ɲɛmɔgɔw ɲininka bari ko mun bɛ ka kɛ sisan o dun ma nin ɲɔgɔn sɛbɛya daminɛ dɛ o tuma na mɔgɔw bɛ fɛn min filɛ tɔɔrɔ ye o de ye hɛrɛ ye Ansaru bɛ ka fɛn kɛ bi u kun bɛ min kɛ kunu u bɛ ka ko o saba de kɛ bi i yɛrɛ b'a ye ko u dusura mun y'a dusu ne ma fɛn fɔ a ye o n'a bɛɛ kɛra hɛrɛ ye a kun tɛ dusu o n'a bɛɛ kun kɛra hɛrɛ ye u kun bɛ dɔ kɛ u kun tɛ dusu ta dɛ Ansaru Ala k'aw sara wallahi aw de bɛ s'a fɛ fɔ lahara maa o maa mana fɛn kɛ aw de bɛ ladege sa dalu alal khayri ka fa'ilihi maa min ye ɲuman sira jira mɔgɔw la maa o maa mana dɔ k'o la a b'i n'a fɔ aw de y'a kɛ dɔgɔtɔrɔsow bɛ ka jɔ bi aw de ye sira jira fɛn caman kɛra bi parce que a yera aw de la o tuma na hɛrɛ ko foyi tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen maa fɛ ni aw m'o ka baraji dafalen sɔrɔ Alakira de ko ten sallallahu ta'ala alaihi wasallam tuma na min b'an bolo cɛsiri don ani jija n kun ko su in na comme anniversaire don ne ma kuma sɔrɔ n ko bɔn bi Ala ye kuma da dɔ di yan Ansaru ka bonya n b'a barika da mais Ansaru kelen tɛ mɔgɔ caman ye bonya kɛ aw karamɔgɔ ye hali na a yɛrɛw ma se k'u barika da ne bɛ bila aw nɔ na n'a dɛsɛra k'u fo ka fara a kan sanu médaille dira aw karamɔgɔ ma sanu bilen lɛngɔ o donna aw karamɔgɔ kan na aw ɲɛna mɔgɔw ye kuranɛ sɛbɛn k'a ban u bolo la kuranɛ ko tɛ o kuranɛ tonnen don a kɛsu Ala sɔngɔ man ca mais k'u sigi ka biki ta ka kuranɛ sɛbɛn k'a ban aw karamɔgɔ ka anniversaire bonya kama ka n'a di ka tila tuguni
ka dalayilu sebe k'a ban u bolo la dalayilu ye fila dɔrɔmɛ de ye sugu la mais k'a sebe u bolo la k'a ban o ɲɔ ko gɛlɛn tɛ ka n'a di aw karamɔgɔ ma Ansaru a yɛrɛ ka sabali a ka dɔw fo a ye dɔw fo nka n'aw dɛsɛra a karamɔgɔ na bila aw nɔ na kun k'aw fo a kun kan ka minnu fo n'a dɛsɛra n'olu fana fo a nɔ na mɔgɔ minnu ye nin bonya ninnu kɛ o sara bɛ Ala de bolo ani sunkalo jɔli ni bi cɛ maa caman ka bonya y'a sɔrɔ yan minnu bɛ sukaro di minnu bɛ malo di minnu bɛ wari di mɔgɔ caman y'an bonya a bɛɛ sara bɛ Ala bolo a kɛra Ala min kama an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u sara Ala k'u sara a ye ɲɔgɔn minɛ a ye ɲɔgɔn dɛmɛ a ye sabali fɛn min bɛ maa wasa nin dugukolo in nka sabali dama don Ala ma foyi fɔ kira ye a ko sabali i ti sabali foyi kama ne Ala kɔ sabali sabali kɔrɔ caman b'a la dɛ a ye sabali n'a dara ko a ka jama ma ko a ye sabali bɛɛ b'a dɔn a bɛ ka fɔ tiɲɛ kan n bɛ da yen nka a ye sabali mais a ye Ala wele n y'o de fɔ ye wallahi kabakolo min b'an kunna tigi b'a la an bɛ fiɲɛ min sama marque américaine tɛ min y'an da o ta don a bɛ jɔnw kalama a ye sabali mais a ye Ala wele an bɛ aw fo ka segin ka aw fo a bɛ waati min kɛ yan n'a yirala aw la bilahi an tɛ wuli kira n'a somɔgɔw kɔfɛ diinɛ wɛrɛ tɛ yen nkalon don maa o maa ye Alakira somɔgɔw n'i y'u hakɛ pɛridi Ala b'i ta tiɲɛ jahanɛmɛ kɔnɔ i ka bato tɛ se k'i kisi nkalon don n y'a fɔ n bɛ segin a kan anw tɛ siya ye kɛ mazhabi n'i bɛ anw ka mazhabu ɲini n'an ko mazhabu t'an na o fɔ man di parce que anw ka mazhabu ye Ala ko di Alakira ko di nka tuguyɔrɔ bɛ tasumaw la anw b'a fɔ an ye malikiya de ni Ala sɔnna an bɛ sa ten mais Alakira somɔgɔw kanu yirali Alakira somɔgɔw kanu bangeni mɔgɔw suli ka kɛ kira somɔgɔw kan an bɛ sa o kan fo ka diɲɛ wuli maa tɛ se k'an bɔ ten aw k'a lajɛ bani mɔgɔ dɔw donna silamɛya la hali u ma san 4 sɔrɔ a la kira fatura mais olu ka hadisa ko karisa ko kira kota karisa ko kira kota an bɛ se ka hadisa 10 jate aw ye o mɔgɔw u ka kira ye a ma tɛmɛ san 4 kan mais u ka hadisa ka ca hadisa 10 ye ko Alakira kota Alakira kota mais aw ka hadisaw lajɛ ta ko Hasanu ko Alakira kota aw ko hadisaw ɲini ta ko Huseini ko Alakira kota aw ko hadisaw ɲini ta ko Ali ko Alakira kota aw ko hadisaw ɲini ta c'est-à-dire ko fo kira somɔgɔw de ka dogo u tɛ se ka dogo aw ye fɛn min minɛ u bɛ se ka dogo bilen ne y'a fɔ aw ye n'a fɛn o fɛn sera hali n'o y'a sɔrɔ i kelen bɛ wɔyasi de la i bɛ mobili kɔnɔ i y'a dɔn ko Hasani bangena bi ni mobili jɔra yɔrɔ dɔ la ni warinin b'i kun hali n'a man ca ni 100 b'i kun bɔ ka tiga 20 san i k'a tila kare kɔnɔ i ni i mobili kɔnɔ ɲɔgɔn cɛ ko a ye nin ɲimi cɛ o Huseini bangena su in na de a fɔ ten y'a dɔn e tɛna se ka jamajɛ yɛrɛ e bɛ kare kɔnɔ de ye voyage mais n'i hakili y'a sɔrɔ dɔrɔn ko Huseini bangena bi Hasani bangena bi Zaharaw Fatima bangena bi nin ye Seydina Ali bangedon ye ko i bɔra dɔ kalama k'i to kare kɔnɔ ni mobili jɔra dɔrɔn wari t'i kun jigin ka tiga san
ni wari yɛrɛ b'i kun fɛn san ka di mɔgɔw ma min b'u nisɔndiya mais a t'u k'a dɔn dɛ ko Huseni bangena bi de Seydina Ali bangena bi de a ye hɔn a ye nin dun a ka dugawu kɛ siga t'a la Zamzam o ye carré kɔnɔ ye ɔ i kelen bi i cɛ kunna i cɛ tɛ Alul Beyti ko la i ta kɛ ni se b'i ye dɔrɔmɛ 2 di dɔw ma ko Seydina Huseni bangena bi a ye dugawu kɛ han a banna a kana sɔn kira bɔnnaw u ka ko ka dogo bilen neni kana segi kɔ fanen t'a la banen t'a la nangalen t'a la an b'a kɛ Ala min kama Ala bɛ tila k'an ni ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan o don a bɛ wasa a ye kira somɔgɔw bonya nka u bonya fanba ye jumɛn an b'o fɔ mɔgɔ wɛrɛw de o ti fɔ aw ye u bonya fanba ye kira somɔgɔw ye mun kɛ Fatima ye mun k'a cɛ ye a y'a cɛ minɛ cogo di a y'a fa minɛ cogo di a ye mun kɛ dɛsɛbaatɔw ye a y'o ladege minnu ko Ali Seydina Ali ye mun kɛ maa min ye k'a to seli la k'a ka bolola nɛgɛ bɔ k'a di dɛsɛbaatɔ ma a birilen a kunbere kan foyi t'a bolo dɔrɔmɛ kelen t'a kun dɛsɛbaatɔ nana foyi t'ale bolo k'a di a y'a ka bagi de bɔ a bolo la a selitɔ k'a di dɛsɛbaatɔ ma ko taa n'a ye tuma na an ka Ali ɲini jɔnni kun don a ye mun kɛ a kun bɛ mun kɛ an yɛrɛ k'o ladege a bɛ fɔ o de ma k'u kanu ni ko i bɛ fɛn min fɛ a yɛrɛ kun bɛ min kɛ i b'o de ladege hali n'i ma ko a la a ladege tuma na Alakira somɔgɔw kanu ye k'u jogo de ta mais k'a fɔ i da la ten o ti fɛn ye k'a manifester ten o ti fɛn ye fo a jogo ka ye aw la fo a ka ye a bɛ ka k'u ladege n bɛ ka nin fɔ maa wɛrɛ de ye aw tɛ aw tɛ layidu 6 tabaw tɛ la aw tilala fo ni min y'a yɛrɛ janfa ɲɔ tɛ o banna jamu ye an ce nka fo a ka diɲɛ n'a ye n ka musow sɛbɛkɔrɔ fo ne ka lakare ko sini ko bɛɛ ka n'i sun tigɛ yan n ko i farati o y'a fɔ tele la n jatigɛra de a ko a bɛ kɛ ten de ko bɛɛ ka na n ko ni ko bɛɛ ka na a ma nɔgɔ ko bɛɛ ka na nka labɛn min b'a bolo Ala k'a sara mais wallahi Ala tulo b'a la gundo ni bange na ni n ka dɔrɔmɛ b'a la Ala ka kira ɲɛda duguna ko hɔn a ma kɛ a tɛ yen u yɛrɛ de ye kira somɔgɔw kanu u bɛ nafolonin min sɔrɔ sa kɔnɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ni kira ka denbaya min ka ko sera u y'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ an b'an seko k'a la fo a da Ala k'u sara a kɔni ko ten ko bɛɛ ka na sini n'a kɛra min ye Ala k'a kɛ hɛrɛ ye ɲɔ tɛ a ma nɔgɔ dɛ o tuma na n'a nana a kana kɔnɔ k'o kana koyi hali ni min ye dabaro degelen sɔrɔ o ka foli kɛ o ka ye ten n'o tɛ a y'a dafa Bugujala la nka n b'a dɔn a ɲiginji bɛ sɔrɔ u da a ɲiginji bɛ sɔrɔ u da dɛ Ala k'a n'u dɛmɛ Ansaru a sara bɛ Ala bolo Ayidara da ye k'a fɔ aw ye ko a ni ce Ayidara da y'o de ye dɛ wa ma ala rasuli illa al balagh foyi tɛ kira ka ci seli kɔ Ala b'a dɔn ne ye min dɔn ne y'a fɔ mais Ala sɔnna aw k'a minɛ ka tila k'a labaara face à face jugu ni ɲi ɲɛna jugu ni ɲi ɲɛna o tuma na Ala k'aw sara an b'a ɲini Ala fɛ
kira bɔna ninnu kama ansaru cɛ kelen a muso kelen u bi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ya rabbi ala k'u dɛmɛ ansaru cɛ kelen bi yɔrɔ o yɔrɔ muso kelen bi yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ dugukolo kan dɛmɛ ye ala ta de ye ya rabbi ala ma n'u dɛmɛ u ye nin diinɛ in dɛmɛ ala k'a n'u dɛmɛ u ye fandan caman jigi tugu ala k'a n'u jigi tugu a ye dɔkitɛriw ɲininka a ka dɔgɔtɔrɔso la yan ko san kɔnɔ u ka miliyɔn hakɛ fɔ a ye dɛsɛbaatɔ somɔgɔndan min bɛ furakɛ yan a bɛ bɛn miliyɔn hakɛ min ma k'u k'a fɔ a ye san kɔnɔ amin mais o bɛ ka kɛ ni mun ye a ka dɔrɔmɛ ni du duuru fantanw furakɛra jigi caman tugura ansaru ka jaga ani Haidara niyɔrɔ san kɔnɔ ansaru bi yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ yan san o san eremɔrukuw ni mɔbilibaw de bi fa malo ni ɲɔ na ka na n'a ye mais a y'a lajɛ fandan joli mina balo ta yan ansaru a sara bɛ ala bolo dɛ hali sini an ye u bɔ ɲɔgɔn na jama kana na ɲagami an ye sini to lagare bolo sinikɛnɛ ni ala sɔnna ka fara buna ka tile 40 kan an ye labɛn dɔw kɛ k'a ɲini ala fɛ a k'an dɛmɛ an ka se ka malo bɔrɛ 200 ani ɲɔ bɔrɛ 200 an ka se k'o di ala ma pour que ala k'o saraka kɛ an ka su ɲumanw ye hɛrɛ ye ansaru k'a dɔn min mina a bɛ taa yɔrɔw la o siga t'a la mais n b'a f'u ye k'a walawala de n'o tɛ compte rendu tɛ ne n'u cɛ ne ni min bɛ compte rendu kɛ o ye ala de ye olu tɛ mais ni maa ye ɲuman kɛ a fɔ a ni ce o de la alakira kun ye ko ala ye fɛn 4 min t'a yɛrɛ k'a ko an k'an jan don a la u ko waati sera an na fɛɛrɛ minɛ yan ni siw sɔrɔla ni an sigira sigi wɛrɛ la an n'o kɛ sa komi sunkalo ko don ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye kumana baya o de b'an ni ala cɛ o de b'an ni ala cɛ lahara don kɔni o kumana a kana baya a y'a kɛ don o don hali n'an saru 2 ye ɲɔgɔn ye a ye se k'a ka baya ka ɲɔgɔn bolo cɛ ni muso a ye se k'i baya ka ɲɔgɔn bolo don o don lafiyabugu ba a b'a ka jinɛso kɔnɔ bi ne taara banabaatɔ lajɛ don min na dɔgɔtɔrɔso la a ko Haidara a ko dugawu kɛ n ye a ko ni ne ba kɛnɛyara ni ne kɛnɛyara ala y'i yira n na ni ne kɛnɛyara mɔgɔw b'i dɔn nka n bɛ segin n ka baya kan ba segira ka baya kan a bɛ sayali de kan a ko Haidara ni ne kɛnɛyara mɔgɔw b'i dɔn a ko ala y'i jira n na a ko n bɛ segin n ka baya kan a taara taa cogo min na o ma dogo n ti 2 fara ala kan n ti suɲɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'an mago ɲɛ ala k'an ka hami wuli salamu alaikum wa rahmatullahi alhamdulillahi rabbil alamin an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la TV Sirifila lajɛbaw an ka bi wajulu kɛnɛ nin tun ye an ye Bangoni Jɛginɛbugu la Sirifila duba kɔnɔ Imamul Hasan ale ka anniversaire kɛnɛ kan min kɛra ka bɛn mɛ kalo ma san 2019 la ka foli ni waleɲuman dɔn lase an seriyabagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu tun sɔgɔlen don an na ka deli Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ sigida caman ala k'aw yira an na wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tieme tenya welela fala ka chideme
bawu te ya welila te ya welila saraka jugu bomori te ya welila ne ko te ya welila dabali jugu kemori